An filɛbaga bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi an bɛ Mamu Den Kisuma an bɛ a ka kalanbulon na bi an nakun tɛ dɔ wɛrɛ ye ka na foli kɛ a la ka na bonyamasegin foli k'a la ka na waleɲumandɔn foli k'a la Actuel Media kungo fɛn fɛn mana wuli e hakili la suma fɔlɔ min ta hali Actuel Media studio kɔnɔ ka taa émission kɛ Kisuma Jara don a n'a ka denbaya bɛɛ taara a don n t'a dɔn n'a hakili b'a la donc bi a ka kan 3e anniversaire tɛmɛnen kɔfɛ n'a ɲuman kɛnɛ k'a ɲuman tɛmɛ an kana bonyamasegin la an b'o kɛnɛ de kan bi donc juguman tɛ yen donc an b'a fo ka kalanbulon mɔgɔ bɛɛ fɔ a tɔgɔ la cɛkɔrɔba n'a denmisɛnninw Kisuma kanubaga bɛ diɲɛ fan o fan u bɛɛ fo k'a fɔ k'u bɛɛ fana k'an dɛmɛ ka Kisuma fɔ an ye Actuel Media ye a ye Mayiga bɔ sen na tagama la yan a kɛra bɛɛ ɲɛna k'a moto di k'a mobili di donc bonya tɔ to kɔfɛ quoi y'a ye su ni tile ne mana yɛlɛn ka moto ne hakili kan ka jigin ale la donc an b'o kɛnɛ kan ka kuma di yɛrɛ ma i ka foli kɛ donc o bɛ dugawu kɛ Actuel Media ye président ye mun fɔ fana k'an kalifa i la halisa Actuel Media bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na n'i ye fili min y'an ka baara kɔnɔna la donc kana bɔ a kalama i n'a fɔ i b'a kɛ kɔrɔlen cogo min na i dansɔgɔ ni ko an kɔni ko cɛ marifa o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka faga ye nana nin diyara n ye nisɔndiyara yɛrɛ de parce que ne ye denmisɛnnin ye mais ne bɛ san 50 magɛn de la sisan o la ni ne ye ɲɛna ye k'an si lajɛ o bɛ n jate denmisɛnnin de ye quoi awɔ sinon an bɛ nin dɔnni in kɔnɔ depuis 85 86 ne tun bɛ yan foyi la i y'a faamu mais karamɔgɔba mɔgɔw tɛ kuma de fɛ quoi bon ni kuma tɛ yen foyi tɛ yen n'i kumana dɔrɔn u b'i ka kuma ta i man di mun ye a b'i ka kuma kɛ kuma jugu ye i ka di mun ye a b'i ka kuma kɛ kuma ɲuman ye ka sɔrɔ u ma kuma in lajɛ kuma de kan ka lajɛ kuma de ye fɔlɔ-fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ karamɔgɔba n'i ye dɔnnikɛla fɛn fɛn lajɛ o kumana de e delila ka jɔn ye k'a ma kuma ko dɔnnikɛla kun don e y'a ye wa k'a dɔnnikɛla dɔnna k'a dɔnna e y'a ye wa a tɛ yen mais foyi ma sɔn nkalon ma quoi e ka jateminɛ silamɛya ma sɔn nkalon ma kafiriya ma sɔn nkalon ma o la yarɔ nkalon ma ɲi mais silamɛya ma dɔn ni kuma tɛ kafiriya ma dɔn ni kuma in de tɛ ala ma dɔn ni kuma tɛ i y'a faamu sinon adamaden fa ni ba o de y'i ka ala ye fɔlɔ awɔ ne denw jɔlen filɛ n'i ko ala ye jɔn ye o t'a dɔn mais n'i ko papa o bɛ ne dɔn o la mɔgɔ ka ala y'i fa ni ba de ye fɔlɔ yanni ka ala dɔn o la i bɛ kɔrɔbaya o de la i fa ni ba bolo ka sɔrɔ ka ala dɔn o la fo mɔgɔw ka kuma de ka kuma ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye karamɔgɔba diɲɛ ye kalanso de ye mais farafin tɛ kalan fɛ dɛ ayi farafin tɛ kalan fɛ dɛ c'est que an nɔrɔla arabuw la an nɔrɔla tubabuw la a zera an kan dɛ parce que f'a k'a dɔn de ko yanni arabuya ni tubabuya ka na ko adamadenya de bɛ yen quoi i tulo bɛ nin na bon jɔn y'o da quoi ala Simon n bɛna misali dɔ de d'aw ma a bɛ hakɛ to dɛ parce que kodɔnna mana kuma f'a ka kodɔn kan de fɔ awɔ ne ye kodɔnna ye dɛ bon o de ka gɛlɛn farafin ma awɔ arabu dɔ k'a fɔ k'ale bɛ kodɔn yan o b'o lakali quoi tubabu dɔ mana fɔ k'ale bɛ kodɔn yan o b'o lakali mais farafin k'a fɔ k'ale bɛ kodɔn surtout u bɛ mɔgɔ min dɔn non u b'a fɔ ko non u b'o lagosi i bɛ ka nin faamu o la problème min bɛ farafin na o de ye kodɔnbaliya ye a sera farafinna kan dɛ kalanbaliya sera farafinna kan kalan tɛ arabukan ye quoi kalan tɛ tubabukan ye quoi ayi 1 + 1 mɔgɔ joli b'a dɔn u ye mun ɲɛ farafin ye bon o tɛ kalan ye o kalan ye kodɔn de ye kodɔn ka faamuyali kɛ ka dɔ la faamuya i bɛ doctorat tigi de ye Mali kɔnɔ a ka da tugulen don chien méchant bɛ yen gardien bɛ yen a ka carré kɔnɔ mɔgɔ si tɛ don a kan a tɛ se mɔgɔ si ma mɔgɔ si tɛ s'a ma cɛ o doctorat o ye mun ɲɛ an ka tiɲɛ fɔ quoi fo an ka kuma tiɲɛ fɔ o la kodɔn n'i ye kodɔn mɔgɔw la bɔ a kalama bon ne y'o de jateminɛ quoi ka sɔrɔ ka kalanbulon créer ka laturu ta Simon mais ni ne kumana dɔrɔn mɔgɔw bɛ fiɲɛ y'a la parce que kuma in ka girin u ma quoi sinon ne y'a f'e ɲɛna Mayiga n ko Mayiga n ko ni ne n'i jɛra n b'a ɲini i ka avancer de i filɛ nin ye a don fɔlɔ ni bi i yɛrɛ ni ala cɛ n ma fura d'i ma i k'i kɔ a la wallahi mais n bɛ mun k'i kɔ yan ne b'a dɔn awɔ Mayiga kɔni ne bɛ mun k'a kɔ yan ne b'a dɔn ne ka kalandenw tulo bɛ n na an bɛna taa Actuel Media kɛnɛ kan Viera sa yarɔ n'ale de taara Viera sa b'a kalan n ko Viera sa laturu da an bɛna taa Actuel Media kɛnɛ de kan an ka taa hɛrɛ ka segin hɛrɛ ko in ka kɛ hɛrɛ la awɔ ne bɛ laturu de dɔn quoi Simon cɛkɔrɔba t'a la quoi san 72 bɛ ne ka kalandenya la i y'a faamu dɔw bɛ laturu da la ka sɔrɔ ne ma na diɲɛ na mais bi olu bɛ kalandenya la ne fɛ cɛ o tɛ nkalon ye koyi Viera sa laturu da
ale bɛ laturu kɔrɔ de kan i y'a faamu sira kɔrɔ in sejo bɛ nin na Musa ko laban a b'o de kan mais ne ta t'o ye quoi parce que nin 16 de bɛ laturu kɔnɔ ne de b'o dɔn quoi mais e bɛ ka nin faamu wa mais n'a laturu da a ko karamɔgɔ ko sira nin dimi bɛ yen dɛ parce que Makandugu kɔnɔ sira de tɔgɔ ye ko kalalaw ka so dimi tɔgɔ ko ɛnzan ka so ko laturuden 2 ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye quoi a fɔ de ma ko sira nin dimi mais laturuden min bɛ sejo ka so o de b'o yɛlɛma quoi ɲɛ t'a la mais ale t'o yɔrɔ ye quoi mais a ye misali de ta sira nin dimi bon o b'a yira il y a quelque chose qui ne va pas mais jumɛn de don anw ka sira de don ale y'o de miiri k'a sɔrɔ o tɛ kɔnɔna de don quoi baara yɔrɔ kɔnɔna de i y'a faamu wa baara yɔrɔ kɔnɔna de kun don baara in bɛ ka kɛ me ŋanaw fara ɲɔgɔn kan cɛ dɔ ye tasuma ye dɔ ye fiɲɛ dɔ ye ji ye dɔ ye bɔgɔ ye Simo olu mana ɲɔgɔn sɔrɔ problème bɛ yen dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ problème bɛ yen dɛ problème de bɛ yen quoi a jateminɛ tasumamafɛn ta i ka jimafɛn ta i ka bɔgɔmafɛn ta i ka fiɲɛmafɛn ta a bɛɛ bila daga kelen kɔnɔ i k'a datugu tiɲɛni bɛ kɛ yen bon o de ye fili jeni aw ka yɔrɔ la awɔ Majaraw filɛ n dɔgɔnin filɛ nin de dɔgɔmuso de an ka lagare ne baga lagare de an y'a ye yan de k'a fɔ ne ko vie i ye mun fɔ dɛ an ka sira tɛ an bɛ taa hɛrɛ ka segin hɛrɛ o yɔrɔ de filɛ laturuden bɛ yen a bɛ ji so de kɔnɔ a ji dayɛlɛnnen an bɛ taa hɛrɛ ka segin hɛrɛ mais problème wɛrɛ bɛ yen mais problème in tasuma ko de don an b'a tasuma saraka n ko Falaye DJ Falaye n ko Falaye tasale ta i ka laturuden sebe sira kan ye k'a faga ji la an bɛ taa hali n'a tasuma wulila a bɛ sa e ma yɔrɔnin 2 jeni n'a ye yan bon cɛ ka appareil bɛɛ de tun bɛ jeni a bɛɛ ni Ala cɛ awɔ ko mɔgɔ tɛ ko dɔn ko ni Ala tɛ ko min bɛna kɛ ko mɔgɔ si t'o dɔn ni Ala tɛ i ma fili kuma ye yan k'Ala de ye dɔnni jigi fili kumaw de don sinon i b'a dɔn ko dɔgɔtɔrɔ b'a yira den man kɛnɛ a ka kɛnɛ dɔgɔtɔrɔ de b'a f'i ye ko karisa nin tɛ bɔ nin bana la a tɛ bɔ a la Ala de y'a dɔnni jigi a la mais dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bɛ sa o la morgue bɛ Faransi o mais Ala ka dɔnniw de don mais fo de ka faamu ko Ala ko ni mɔgɔ ko de ye diɲɛ ye Simo laturu so 16 ye so 8 ye Ala ye so 8 ye mɔgɔw de awɔ mais mɔgɔw ma mɔgɔ ko ban u bɛ taa ɲɛsin Ala ma quoi sinon e bɛna dɔ fɔ k'a ma silamɛya kɛ o ma e de Ala ye e ka jɛngɛ ka lajɛ dɔrɔn Simo a fɔ dɔrɔn karisa silamɛya bɛ nin de ɲɛ a bɛ nin de ɲɛ n'a sɔnna a ka taa n'a ma sɔn a ka to yen a sera fagali la mais kan min ye n'i ye mɔgɔ faga ko a ma don silamɛya la e ma don e min yɛrɛ kɛ Ala ye bon mɔgɔ bɛ se ka kɛ Ala ye bon nin ye kuma surumaniw ye ka d'aw ma k'a fɔ ne b'aw dɛmɛ aw ɲɛna n b'aw dɛmɛ aw kɔ n y'a fɔ e ye Mayiga a ka ca n yɛrɛ ko Mayiga to kana n ka kalanbulon kɔnɔ i ka kalan su tɛ se que ne ni animateur jɛra ɲinan san 5 de ni animateur fɛn fɛn jɛra a ma Mayiga ɲɔgɔnya la Mayiga ma deli k'a fɔ n y'a fɔ aw ka kɛnɛ kan a ma deli k'a fɔ ko kisuma nin kungo bɛ n da la a ma deli mais a si tɛ yen mun m'o fɔ ne ye denwuli b'u bolo kisuma kɔɲɔ b'u bolo kisuma furusiri kisuma ta bɛ kɛ a dɔw tɛ n'a yɛrɛ est-ce que o mɔgɔya ya bon u tɛ foyi ɲɛ kisuma ye Simo ne ye radio bila ɲinan san 2 de n ye radio bɛɛ bila fo radio 1 ɲinan san 2 ye mais o bɛɛ la ne ye miliyɔn ko mago ɲɛ radio animateur dɔ ye i bɛ ka faamu wa o la jɛ tɛ fu ye quoi ni mɔgɔ ye 20 d'i ma i yɛrɛ miiri mun n'a ye 20 d'i ma o la i kan ka mun segin a ma 40 mais o tɛ wari ye o tɛ ko i fana ka wari di o mais fɛn dɔ k'a ye quoi a fana k'a dɔn ko tiɲɛna i fana ye mɔgɔ ye mais ayi olu de bɛ kungo da i kun dɔrɔn u tɛna fɛn d'i ma u b'a dɔn i bɛ balo min na u t'o yɛrɛ dɔn a ɲininka dɔw ne ka kalanbulon jɔra ɲinan san 2 dɔw ma don a kalanbulon kɔnɔ mais n ye diɲɛ fɛn bɛɛ k'u ye Simo est-ce que o jɛya bon o de la n y'aw to yen Mayiga b'a kalama fɔlɔ yɔrɔ fɔlɔ ne bɛ 1000 di animateur ma n bɛ 1000 di jeliw ma Mayiga filɛ n ye san 2 de k'a la fɔlɔ yɔrɔ fɔli n tɛ radio lamɛn n mago tɛ jeli la mais n b'a d'aw ma mun kama parce que donso kɛnɛ ye kɛnɛba de ye Simo bɛɛ de bɛ balo a kɔnɔ mais mɔgɔ t'a kɛnɛ valeur dɔn dɛ bon f'an k'a fɔ de quoi o la n bɛ hakɛ to yɛrɛ kuma bɛ janya dɔɔnin donso kɛnɛ jeliw b'u ta sɔrɔ animateur b'u ta sɔrɔ somaw b'u ta sɔrɔ gɔnifɔlaw b'u ta sɔrɔ donsokɛ b'a ta sɔrɔ a la o bɛɛ de bɛ kɛnɛ in kan mais o kɛnɛ lagosilen don quoi e ka jɛngɛ ka lajɛ ko karamɔgɔ n bɛna mun f'i ɲɛna jateminɛ Mali kɔnɔ i bɛ mansɔnya daminɛ sisan ka parantiya k'a la ka na kɛ mansɔn ye ka muso furu ka den sɔrɔ mais i bɛ mansɔn in lagosi i b'a ko ne ye baara wɛrɛ sɔrɔ ko wala k'e bɛ bɔ nin baara la ko baara tɛ k'a sɔrɔ i b'i ka denbaya balo a la bon o ye an yɛrɛ b'an yɛrɛ danga de quoi ne o de ye yan Mali kɔnɔ bon ça c'est pas bon i bɛ baara min na n'i bɛ ka balo a la i jija a baara in fɛ
baara in minɛ ni sɛbɛ il faut améliorer le travail a ɲɛɲini dɔ ka fara baara in kan i ka nafa ɲɛ i yɛrɛ i ka nafa ɲɛ mɔgɔ ye bon ne ka jɛ filɛ i b'a dɔn ni Tomogola tun bɛ yen ne tun bɛ 500 ci ye ka na so a bɛ ni Ala cɛ parce que Tomogola bɛ n dɔn Tomogola bɛ na ne ka fɔli la Madu Sangare ka gɔnifɔla ye a bɛ na n ka fɔli a bɛ na kɛnɛ kan de n ka kalanbulon kɔnɔ araba mana Tomogola sɔrɔ a bɛ taa a bɛ na Tomogola fana ye Mayiga ɲɔgɔn de ye dɛ a ma deli k'a fɔ ko Kisuma Muganjan mais n ye fauteuil d'a ma ka télé d'a ma ka mobili d'a ma a bɛ tɛmɛ o kan mais Kisuma Muganjan ni kungo bɛ n da a ma deli k'a fɔ mais dɔw bɛ girin ne nɔfɛ denkuli bɛ n bolo kɔɲɔ bɛ n bolo mais kɔɲɔ bɛ ne bolo e bɛna mun kɛ ne ye mais denkuli bɛ e bolo e k'o fana ka dɔ k'e ye o jɛ ye fankelen de ye o bon a kana o ka jɛ ko ye a y'a yira ko baara in dɛ diɲɛ yeli ni fɔli de a filɛ o de kɔnɔ yeli o de ye tasuma ye fɔli o de ye kuma ye bon nin de ye fiɲɛ ye ɲɛda la o fila mana kɛ cɛ bolo i bɛ balo o de ye sɔrɔ ye n'i kɔnɔma ye dudenw bɛɛ diminen don ɲɔgɔn kɔrɔ awɔ n'i ye se kɛ dɔ ye dutigi min bɛ ka du balo a ka sa sini bon foyi tɛ kuma de tɛ kɛ bɛɛ wagalen don bɛɛ kama yangalen don ne de ye dutigi o tɛ tiɲɛ ye e dutigi ye dudenw fana bɛ yen o ni dudenw tɛ dutigi bɛ yan bon ni dutigi tɛ duden bɛ yan bon munna aw tɛ kuma bon baara yɔrɔ fana la même chose a ye kuma ɲɔgɔn fɛ bɛɛ k'i ka rôle jouer a ye rôle dɔ confier bɛɛ la maintenant i k'a jouer n'i ma se i ma se i kana fɔ i ma se n'i ma se a ka f'i ye ko cɛ i ma se ka nin kɛ dɛ sɔn fana an ka sɔn ko adamaden tɛ dafa Ala de dafalen don maa si dafalen tɛ o la n bɛ fɛ ka nin yira aw la jɛ tɛ taa nin kɔ dɛ yɔrɔ tɛ évoluer nin kɔ dɛ a y'aw ka dɔnni de bila en valeur dɔnni dɔ de b'aw la dɛ a kana jɔ aw yɛrɛ ma n'aw jɔra aw yɛrɛ ma a tɛ se k'a ka dɔnni bila en valeur bon n'i dun m'a bila en valeur nafa tɛ y'a la dɛ bon alors qu'aw kan k'o yɛrɛ nafa ka mɔgɔ nafa a ye baara in daminɛ ni bi aw yɛrɛ b'a dɔn a bɛ ka évoluer a ye mɔgɔ caman labɔ dibi la caman b'a fɔ aw ka arajo yɛrɛ la aw ka télé émédia ninnu na ko ne tɛ kuma arajo la n tɛ kuma nin na n ko kuma dɛ karamɔgɔ Makan dɔnna kuma in de la télé ni fɛnw de la kabini an b'a la sinimani na bi a tɛ ka bɔ télé la direct la Africa Wulu yɛrɛ tun tɛ to ka Makan bɔ o ka fɛnw na merci bon o maa i b'a fɛn dɔn ni Makan ye bon munna kana to i ka tu to yen kana to i ka tu la yen k'a sɔrɔ kɔnɔdimi fura b'i bolo n'i y'a di mɔgɔ ma a tɛ opérer o bɛ e bolo ni média m'o fɔ karamɔgɔ o tigiw bɛ taa France u bɛ taa Makan ka t'u kɔnɔ opérer k'a sɔrɔ a bɛ e bolo yan n'a y'a ta a tɛ opérer e kan k'i ka so jɔ o de la ka étage jɔ i ka so mais e mana o dogo i ka so ko ne tɛ kuma télé la n tɛ kuma arajo la kodɔn kan tɛ dɛ bon o la n bɛ fɛ ka nin de fɔ i bɛ baara min na i jija baara in fɛ i ka continuer Ala k'i kisi baara in tɔɔrɔ ma parce que diɲɛ baara in filɛ ɲuman di u ma kana siga la dɛ e ma ye bɛɛ ko garijɛgɛ bɛɛ mago b'a ɲuman de la mais juguman ma la koyi dɔ hali sisan moto bɛ dɔ tan k'a sen kari o garijɛgɛra juguman de la koyi bon o de bɛ laturu kɔnɔ Sinbo garijɛgɛ 16 de bɛ laturu kɔnɔ so 16 laturu ye so 16 ye mais garijɛgɛ so 16 de fana b'a kɔnɔ cɛ yarɔ kodɔn kan ye koyi ne bɛ ka mɔgɔw kalan o de la i y'a faamu livre 17 n ye o de d'aw ma 17nan na quoi kuma t'a kɔnɔ mun bɛ tɔw kɔnɔ a tɛ yen quoi livre 17 n ye t'u photo la mais 17nan in kɔnɔ Sinbo livre kelen tɛ yen ko i bɛ mun sɔrɔ 17 kɔnɔ ko a bɛ tɔw kɔnɔ o la fɛn dɔ b'aw bolo yan dɛ o la aw fana kalifalen b'aw fana na aw se mun ye a y'a kɛ bamanan de ye quoi parce que fo ne ka ye de quoi awɔ fo n ka ye de parce que karamɔgɔ an kana kuma an kana dogo koyi i dogora i bɛ dogo n'i ka ɲɛdimi fura ye k'a sɔrɔ i ɲɛ tiɲɛnen don a b'i bolo o la mɔgɔ bɛ tɛmɛ e la ka taa ɲɛdimi fura ɲini quoi a bɛ ka faamu wa n y'o de fɔ n ko kalanden fila u fila bɛ kalan na fato fura la kelen y'a ta sɛbɛn kelen y'a ta dogo o ma sɔn k'a ta sɛbɛn fa y'u fila bɛ minɛ dɔn furakɛ ka di merci parce que o ka mɔgɔw mana a ka papier woloma o bɛ taa ye e ma foyi sɛbɛn e ka mɔgɔ e n'i ta tɛna sa o la ne bɛ fɛ kodɔnna i mana kodɔn kelen bɔ i bɛ kodɔn 100 de sɔrɔ awɔ mais mɔgɔw ko k'an balo yɔrɔ jumɛn e yɛrɛ da n ko Ala de y'i da Ala ye jɔn da a b'i balo awɔ i bɛ fara gosi de i bɛ taa sɔrɔ tumu b'a kɔnɔ jɔn b'a balo kodɔnnaw kan ka nin de dɔn quoi o la Mayiga n bɛ kuma d'aw ma yan ne ko kuma la yan Dansoko